Lamɛnnikɛlaw ani filɛlikɛlaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Yusu Tarawele. Nba. U ma fili sabu ka d'a ka fɛn min ye Renouveau FM Renouveau TV. Ka kunnafoni ta k'a di limanaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a waati la. Yusu k'i fo k'i waleɲuman dɔn. Yusu Tarawele. Dɔw ko Yusu Karavati. An b'i fo sɔgɔmada in na. Kati Yusu. Kati Yusu. Minnu taara katikatiw ta ye. Burukina Yusu. Olu burankɛ. Burukina Yusu. Bulukasumugu Yusu. A bɛ cogo di? Mantɔrɔ si tɛ yen. Bɛɛ ni denmisɛnninw ka kɛnɛ. Mantɔrɔ si tɛ yen. O ɲɛna kosɛbɛ. O tuma gafe an sigira kɛnɛ kan. Fɔcogo la don kibaru sɛbɛnw. U bɛ bɔ faransikan la. Yusu anw ka ca ɲini k'a yɛlɛma bamanankan la. O la fɛn min ye an bɛ foli bila groupe commerce la. Ablaye Mayiga n'a ka cɛdenw. Ka sɔrɔ k'an tɛngun ayiwa Café Niger la. Ayiwa u bɛ sɔn ka don k'a ja kosɛbɛ. Café Niger. I ma dɔ foro de ye. N ye dɔ foro. Café in ka tɛmɛ koyi. Ka di kojugu. Kabini nana ne bɛ k'a foro. A banna. Ayiwa baasi tɛ. A bɛ galabu don maa la. O tuma an b'i yɛrɛ fo. Ka Café Niger a ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen fo. Dan tɛ foli min na. Sɛbɛnw bɔn bɛ k'a caya. An b'a ta dafɛ dɔɔni dɔɔni. Yusu ayiwa don bɛ n'a dugujɛkan don. O tuma sɛbɛn ɲɛ fɔlɔ e b'a jaso wa ne k'a ta. N y'a di ma Murankɛ. O tuma Murankɛ fana y'a minɛ. A minɛ. N y'a minɛ ni barika ye. A banna. K'i fo k'i waleɲuman dɔn. Ayiwa Kati taalaw u ka porte parole Nabila Ibrahima Sogoba. An na foli k'a la sɔgɔmada in na. I jɔ n ka maa fo fɔlɔ Simon Kanɛ. Baasi t'a la. Madame Dambele an b'a fo ka waleɲuman dɔn. Bisimila. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. An dɔn ni réalisation a maaw Sedina Omar Keita. An b'a fo ka waleɲuman dɔn. Ka foli lase i ka dɔn Aïssata Dambele. An b'a fo ka waleɲuman dɔn. N'o bɔra yen min ye a ka dɔn maa min bɛ yen bi Z tɛ de. Sira Kamara de bɛ yen bi koyi. Ayi Sira de bɛ yan. Yusu. Sira yafa ma koyi. Sira i Kamara. I tɛ fɛrɛ ninnu ka ɲɛ. N'a fɛrɛ ninnu ka ɲɛ o. Hakili ma jigin olu la. Bisimila a bɛ faamu a bɛ faamu. N'a ma kɛ Zedi a tɛna kɛ ba de ye wa. A tɛna kɛ ba de ye. A banna koyi. O tuma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bisimila. Jamadugu Kɛfa ka taa se Awa Keyita Kuyate. An ka ninnu fo k'u waleɲuman dɔn. O tuma Antoine kunnafoni fɔlɔ n b'a d'i ma. Ayiwa. Ɲinɛ ni maa minnu bɛ taa Kati ale bɛ ka kuma perepere latigɛ ye kuma lasela sɔrɔla porte parole Ibrahima Sogoba. Maa maa bɛ taa Kati i k'i sara ale la fɔlɔ. N'a taara Kati an b'a gɛn. Porte parole. Awɔ. N'a a ka don Kati kɛ an b'a gɛn. O tuma kuma ka ɲi. Ale de an y'an ta d'a ma a bɛ tila k'a mɔrɔn dɔn. A kɛra baara ye. Tɛmɛni Fadiri. K'i fo k'i waleɲuman dɔn. Ayiwa limanaw fɛn min ye ayiwa sɛbɛn ɲɛ fɔlɔ ye ne b'ale ta an bɛ taa indicateur du renouveau fɛn min ye bi alamisa in ye avril kalo tile fɔlɔ 2021 na. Yusu an sigin bɛ ka min kɔnɔ a ko kɛra tiɲɛ ye. Sabu jamana ɲɛmaaw olu ka wulikajɔ ani dɛmɛbaaw olu ka wulikajɔ ayiwa sababu la fɛn min ye boloci fura ye i ka dɔn vaccin a caman nana Mali kɔnɔ. A ma da o ma a nanen jamana ɲɛmaaw ma to kɔ o ma ayiwa fɛn min ye ka tɛmɛ kɛnɛya minisiriso fɛ joona joona boloci a ka daminɛ coronavirus an bɛ se ka kisi a ma cogo min na sabu ka d'a ka bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye n'i y'a mɛn ko boloci a bɛ bana de kunbɛn yanni bana k'i minɛ ayiwa fura in bɛ k'i la a b'i farikolo labɛn k'a k'a jo kosɛbɛ walasa banakisɛ in a kana se ka don yɔrɔ sɔrɔ i farikolo la. O baaraw olu bɛɛ lajɛlen daminɛna a bɛ waati jan bɔ i k'a dɔn fura ninnu caman u nana Mali kɔnɔ nka kɛnɛya minisiri i k'a dɔn ale yɛrɛ de kɛra maa fɔlɔ ye kununko maa min bolo cira. Jɔnni minisiri dɔgɔtɔrɔ Fana Sibi ale yɛrɛ fɔlɔ de taara o tumana ne de ye kɛnɛya minisiri ye o tumana ne fɔlɔ ne bolo ka ci fɔlɔ a banna a tɔw ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye. Mara bolo cira. Awɔ kɛra koyi. Kununko kabini maa caman bɛ bɛɛ lajɛlen bolo cira. Wa Yusu ne ye misaliya ɲuman ye. A banna. Ni ɲɛmaa yɛrɛ fɔlɔ ye baara kɛ. Ayiwa a bɛ jira k'a fɔ ko nin ko sɛbɛn ko ye. A ye kilisiman bɛɛ juguninɛ tu bisimila ye. O kuma ka ɲi. A banna. Fɛn min ye minisiri ye kɛnɛya minisiri dɔgɔtɔrɔ Fanda Sibi ale kɛra maa fɔlɔ yɛrɛ min bolo cira kununko fɛn min ye coronavirus bana a bɛ se ka kunbɛn cogo min na o kɔni bɛna kɛ boloci a baara ninnu donnen ye Mali fa bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ dɔɔni kununko araba marisi kalo tile 20 i ka dɔn ani kelen fɛn min k'a fɔ marisi kalo tile 31 point G baara ninnu a ninnu dɔw bɛɛ lajɛlen kɛra ye maa minnu bɛ kɛnɛ kan diɲɛ tɔnba min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma olu ka ciden bɛ kɛnɛ kan UNICEF ka taa se l'Amérique ka lasigiden ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan kɛnɛya baarakɛlaw ani minisiri n'a ka cabinet mɔgɔw ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen Yusu Tarawele n'i ye i ka dɔn kɛnɛya ko ta bi bana min n'a kɛmɛ ka diɲɛ yuguba an ka ma ko coronavirus a fɔcogo la a fɔ a ma ko covid-19 a donna anw ka Maliba kɔnɔ marisi kalo tile 25 2020 na o san kelen ani
dɔɔni ye nin ye ka bɔ kɔni kɛra a kɛra kojuguba ye sabu maa caman bɛ bana in ye olu minɛ bibi na jatedenw y'a jira k'a fɔ coronavirus ye maa hakɛ min minɛ anw ka jamana kɔnɔ maa 1000 ayiwa tel batan dɔ de maa 1000 ani maa 42 a jirala k'a fɔ a tun bɛ olu de la olu la maa 300 ani maa 83 olu tora la dɔɔni jamana ɲɛmɔgɔw wulikajɔ bɛ ka kɛ diɲɛ fana kɔnɔ wulikajɔbaw olu fana kɛra waasa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka ayiwa boloci fura in sɔrɔ cogo min na n'o ye vaccin ye AMC Covax o ka wulikajɔ kɔnɔ Mali fana ma to kɔ ayiwa an fana ye wulikajɔ kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw u ka cɛsiri i ka dɔn an'u ka wulikajɔ kɔnɔ an sera ka fura caman sɔrɔ n'o bɛ boloci fura in a b'o kofɔ o de la fɛn min ye mars kalo tile 5 ye 2021 na fɛn min jamana ɲɛmaa yɛrɛ bandaw fura ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ale y'u bisimila ayiwa fɛn min ye fura 396 o de sɔrɔla a bana o b'a jira k'a fɔ maa 396 ayiwa fura in a bɛna kɛ olu la n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kununko ayiwa fura kɔni nana kabi mars kalo tile 5 nka ka boloci daminɛ i k'a dɔn o kɛra kununko a daminɛ minisiri la n'a bɛ kɛnɛya minisiri kofɔ n'i y'a lajɛ an ka Bamakɔ faaba ta fɔlɔ maa 21 ani maa 46 kɛnɛya tigilamaw la forobaca ani kɛnyɛrɛ ye i ka dɔn ani diinɛmaw olu bolo bɛna ci fɛn min maa 52 ni 614 maa kɔrɔbaw maa minnu si b'a ta san 60 la ni ka taa ɲɛfɛ ayiwa olu fana bolo o bɛna ci o bi maa 50 ni kɔ o kofɔ maa 77 ni 921 ayiwa bana wɛrɛ bɛ maa minnu na i ka dɔn ni bana kɛmɛ k'u degun ayiwa waasa coronavirus kana kɛ sababu ye ka o tɔ ayiwa juguya kosɛbɛ olu fana bolo bɛna ci waasa nin ko in bɛ se ka ɲɛ jamana ɲɛmɔgɔw m'a kɛ kunfɛ ko ye dɛ u ye ko in labɛn kosɛbɛ a bɛna tɛmɛ sira 3 de fɛ fɛn min y'an ka CSRF ye ani CSCOM i ka dɔn an ka ma ko stratégie fixe bolocilaw bɛna sigi yen ni ka mɔgɔw boloci o tɛmɛnen kɔfɛ stratégie avancée o bɛna kɛ i ka dɔn o ye fɛɛrɛ min bɛna kɛ an ka dɔgɔtɔrɔsobaw la ani fɛn min kɔni ye i ka dɔn ayiwa soba ninnu na o baaraw bɛna kɛ fɛn min ye stratégie mobile ye o b'a jira k'a fɔ bolocilaw kɔni de bɛ taa ayiwa taama jamana kɔnɔ ka taa mɔgɔw boloci u sigiyɔrɔw la ayiwa o baaraw fana olu bɛna kɛ Yusu Karabati bolocila maa 344 olu de bɛna nin baara in kɛ an ko minnu ma ko volontaires n'olu ye minnu kɔni y'u to a sɛbɛn ten an kɔni bɛ dɛmɛ don an ma musaka ko tɛ wari ko tɛ o maa 500 ani maa 16 olu ye volontaires ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan ka boloci in kɛ boloci in yɛrɛ musaka ayiwa a bɛna bɔ jamana ɲɛmaaw de kun i b'a fɔ a bɛna bɔ jamana de kun jamana ɲɛmɔgɔ ye jate min minɛ k'a fɔ Mali jamana yɛrɛ bɛna wari min bɔ ka don boloci a baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na 1,294 i k'a dɔn o de bɛna don a ko da fɛ UNICEF o ka maa tun bɛ kɛnɛ kan n'o de ye ayiwa Sylvie Fouet ale yɛrɛ ye ayiwa UNICEF ka lasigiden de Mali kɔnɔ yan Sylvie Fouet a nisɔndiyara kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye olu dɛmɛbaw olu ka dɛmɛ a tɛna kɔtigɛ fiyewu fɛn min kɔni ye Mali olu labɛn bɛ kuma bɛɛ Yusu Tarawele ka Mali sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ jango kɛnɛya ko ta fan fɛ a ko bana in bɛ se ka bɛɛ lajɛlen minɛ o fana farati bɛ bɛɛ ka bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la fɛɛrɛ minnu fɔra an k'olu matarafa wa fɛn min fana ye vaccin ye n'o ye boloci ye o fana y'a fɛɛrɛ ɲumanba de ye sabu a bɛ maa farikolo labɛn ayiwa banakisɛ in a kana se ka don i la a bɛ kɛ sababu ye ka maaw sɛbɛkɔrɔ kisi ale y'o kuma fɔ o fana ko bɛɛ k'i sen don nin ko in na ko in a bɛ se ka ɲɛ cogo min na olu minnu kɔni ye dɛmɛbaw ye Yusu k'u ka ayiwa dɛmɛ a tɛna kɔtigɛ o tɛmɛnen kɔfɛ diɲɛ tɔnba min ɲɛsin bɛ ayiwa kɛnɛya ko ma OMS Organisation mondiale de la santé olu ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ yan Jean-Pierre Baptiste ale fana ye kuma ta kuma min kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye boloci fura in ye a bɛ maa farikolo labɛn i k'a dɔn banakisɛ kana don i la ale fana bɛ wele bila fɛn min jamana ɲɛmaaw ye ka fara bolocibaw kan ani jamanadenw ko bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman kɛ nin baara in ka se ka nɔgɔya kɛbaw bolo waasa bɛɛ lajɛlen bolo bɛ se ka ci cogo min na minisiri ale kumana fɛn min ye kɛnɛya minisiri dɔgɔtɔrɔ Fanda Sibi a y'a jira k'a fɔ k'ale nisɔndiya an bɛ sɔgɔmada in na a kɛra kununko ko fɛn min ye jamana ɲɛmaaw ye olu ka wulikajɔ barika la ani fɛn min ye kɛnɛya tigilamaaw fana ye olu ka baara ɲuman kɛcogo la ko nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔni sera ka ɲɛ Covid-19 an bɛ se ka kisi a ma cogo min na a ko boloci ye fɛɛrɛ ɲumanba de ye min bɛ se k'an kisi nin bana jugu in ma o fana ko kunnafoni a n'a di cogo la kunnafoni na di a di waati la waasa maliden bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamu a ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi bɛ sen ka Yusu min kɔni b'a to nin ko in a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ale ka département maaw n'o ye kɛnɛya minisiriso ye ani dɛmɛbaw u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo su fara tile kan fɛn min b'a to malidenw olu bɛ se ka kɛnɛya kɛnɛya minisiri n'a bɛ dɔgɔtɔrɔ Fanda Sibi ko fɔ a ye foli ni tanu ta ka kɛnɛya baarakɛlaw sɛgɛrɛ a ko
ko ni maa bi fo dɛmɛbaw bi fo koyi ɲɛmaw bi fo nka a ko kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna a bi kɛnɛya baarakɛlaw fo olu minnu bɛ su ɲɛna Yusu tile kɔrɔ sa kɔrɔ fiɲɛ na ko a bɛ kɛnɛya baarakɛlaw fo i k'a dɔn dan tɛ foli min na foli ka kan n'olu tɛ ko in a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a ko bi na a ko fɛn min ye jigiw ye olu fara sabu an sigi kun bɛ ka nin kɔnɔ a mɛnna o fana boloci fura bɛ yan vaccin bɛ yan minisiri sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara kosɛbɛ ko bɛɛ k'i sen don nin ko in na fɛn min kɔni b'a to Yusu a dabɔra ko min kama o bɛ se ka ɲɛ cogo min na n'o ye k'an kisi banajugu in ma jamutɛnɛ nin kun y'a ka sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau an dɔn ni k'i fo k'i waleɲuman dɔn k'i ni baara minisiri k'a ni baara e t'a la de a bunatigɛ bɛ yan a bɛ k'a ka bazan kɔrɔ boloci bɛ ka kɛ o tumana n'an tilala gafe la an da ekipu wele renouveau mɔgɔw bolo ka ci renouveau mɔgɔw kɔni a bɛ daminɛ yɛrɛ la a bɛ daminɛ jɔnni na an b'a daminɛ kɔrɔkunda Yusu boloci ko la kɔrɔko t'o la koyi ayiwa a b'a fɔ ko a bɛ dɔgɔtɔrɔ bɛ fɛ o mana bɛ maakɔrɔbaw ani yalima bana bɛ minnu na min ye jabɛti ni tension ye e bɛ kulu jumɛn fɛ an maakɔrɔbaw fɛ o fana kuma ka ɲi an t'an jara na dɛ bisimila an dɔn an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ min ye indicateur du renouveau a ko gannen don koyi min ye aw k'a dɔn ni hakili b'a la dugu dɔ bɛ yen ko bonde olu kɔni ko kɔɲɔdenw k'olu kɔni bɔli awɔ bonde ko a kuma gɛlɛyara o a kuma ma diya dɛ bisimila kɔɲɔdenw i k'a dɔn awa min ye olu b'u ka kɔɲɔ la ko min ye barika maaw ye k'u kɔni ye aw k'a dɔn min ye bɔnbɔjiko jugu kan dɔwɛrɛ tɛ u ye farapu kɛ sanfɛ min ye aw k'a dɔn kalo 3 a sɛgɛsɛgɛli la sa min ye ONU ye o kɔni o nana ka na ko bɔ k'a bin ko ni o nana k'a ko bɔ k'a bin o y'a jira k'a fɔ aw k'a dɔn ni maa kɔfɔlen minnu filɛ ko kɔɲɔkɛlaw kun don nka bɛɛ ta min ye maa minnu y'a kɛ n'o ye barika ni maaw olu y'a jira k'a fɔ a bɛ k'a dɔn kɔɲɔkɛlaw kun tɛ ko ninnu kɔni a bɛ k'a dɔn k'olu y'o bugunatigɛ kɛ u y'a baara kɛ a bɛ k'a dɔn a jateminɛw la u y'a jira k'a fɔ ko a nin bɛɛ lajɛlen kun ye banbanciw de ye i k'a dɔn u ye mugujɛgɛ juguw kan o min kɛra sa a kuma nana ka na caya a kuma nalen ka caya min ye a bɛ k'a dɔn o ni maaw olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ olu y'a jira k'a fɔ nin yɛrɛ la a bɛ k'a dɔn ko ni maa kofɔlenw ko banbanciw kun tɛ ko maa wɛrɛ kun tɛ a bɛ k'a dɔn ko dugudenw de kun don o yan'o kɛ fana min ye a bɛ k'a dɔn Berkane y'a ta bɔ k'a bin i k'a dɔn anw ka faama olu fana y'a yira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko ni maa kofɔlen ninnu ko banbanciw kun don k'a bɛna ta min ye a bɛ k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli tɛmɛlen kɔ Fasiriba ka fɔ la n'o ye Daramani Aliyu Kɔnɛ ale kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye nin kumakan min ye an ka faama ka kumakan ko nin bɛ a bɛ k'a dɔn bisibasa don o kumakan na dɛ min ye a bɛ k'a dɔn Faranzi olu fana ka awa min ye minisiri min bɛ yen n'o ye défense minisiri o y'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni a bɛ k'a dɔn olu ye nin bugunatigɛ wa i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la hali bi Faranzi sinsinnen don k'a fɔ olu y'u bugunatigɛ wa i k'a dɔn olu y'u bon k'a sababu kɛ mun ye ko banbanciw kun don a ko kɔni bɛ sen na min ye ONG ye olu kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye a bɛ k'a dɔn ONU maaw ye olu ka a bɛ k'a dɔn wuli ka jɔ kɔfɛla na ONG dɔw kɔni kɛn bɛ k'u ɲɛ ŋana bɔ fɛn in na olu fana bɛna u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲangini kɛ ni ka tila ka kiiti kɛ min ye u y'a jira k'a fɔ nin bɛ kɛ sababu ye min ye a bɛ k'a dɔn ka dansago sariya bolo la sariya bolo min n'o taara min ye a bɛ k'a dɔn anw ka jamana ani a bɛ k'a dɔn min ye Faransi cɛ n'o ye k'a dɔn min ye loi fɛn min bɛ yen n'o ye accord militaire o min filɛnen ko b'a danganiya kan k'a fɔ a waleya dɔw bɛ yen a tila ka na t'o fɛ n'o kɛra hali bi a ko a bɛ bisiba sa Ala k'an kunna diya Ala ka sababu ɲuman ma o tuma nin min filɛnen min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ Faransi ale kɔni ani anw ka jamana cɛ accord militaire b'a ni ɲɔgɔn cɛ ni nin kɛra a bɛ sɛgɛsɛgɛ de Ala k'an kunna diya Ala ka sababu ɲuman ma Daki nin y'ale bolo nɔ ye a bɛ k'a dɔn bi sɔgɔmada in na an y'a bɔ indicateur kɔnɔ
Ayiwa daki foliba ye ne bɛ n keleku n bɛ sɛbɛn da an ko ma ko la lettre du peuple Yusu ko boli kuma dɔ ka fisa sen ka di ye a dɔw b'a la taa bɛɛ tɛ dankɛ Jean Goyita nin y'ale ka sɛbɛn ye buru ko a sɔngɔ donna bɛrɛ la sabu ka d'a ka buru jɔda min bɛ balo la Mali kɔnɔ Yusu a kuma ka ca dɛ wala a ka ca buru kun ye 60 ye nka bɛn sera ka kɛ ko la nin mina don solokɔ ye jamana ɲɛmaw olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye buru feerelaw ani maa minnu da bɛ buru ko kuma na u ka sigi tabali la ni ka kan kelen fɔ ko sɔn kɛra ma bɛn kɛra kan o fana buru k'a bɛ segin a sɔngɔ na n'o ye 50 ye n'i ye ko in lajɛ ayiwa buru min bɛ 50 la komi o de bɛ dun ka caya ɲinɛ buru sifanu ka ca nka bɛɛ bɛ min dɔn o ye kalajan in de a banna n'o t'an ka buru ye o ayiwa basi tɛ min bɛ tila dilan fɛ yen a bɛ faamu Yusu Tarawele fɛn min ye gouvernement ye ani maa minnu da bɛ buruko kuma na ayiwa gɛlɛya tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko nka ko gɛlɛya k'a banna sabu bɛn kɛra ko la sigi k'a fɔ o ye damu ye buru sɔngɔ a yɛlɛnnen kun don nka buru sɔngɔ ko bɛn kɛra la a bɛ segin ka na a kɔrɔlen la fɛn min b'a to malidenw bɛ lafiya jɔda min bɛ buru la i ka dɔn Mali kɔnɔ yan balo la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn sabu ka d'a kan ayiwa k'a ni tigɛ ni k'i jɔsi fɛn dɔ la o fana kɔngɔ o y'a taalen n'i ye ko in lajɛ gɛlɛya kun bɛ sabu buru ko a kuma cayara kosɛbɛ nka bɛn kɛra ka sɔn kɛra ma fɛn min kɔni b'a to ale bi bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka lafiya o fana ko nin kɔni kɛra fiɲɛ bɔdaba ye fɛn min ye maa minnu bɛ buru san ani buru feerelaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ k'a jira k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛɛ nka gɛlɛya kɔni i k'a dɔn ko fura sɔrɔla la n'i ye buru lajɛ i b'a ye k'a fɔ sunkalo o surunyanen don sunkalo dun m'a surunya fɛn min ye da dumunifɛnw ye i k'a dɔn a bɛ sɛbɛkɔrɔ san jango ayiwa buru feerelaw olu ka waati don waati min n'a bɛ sɔrɔ kɛ fɛn min fana ye sanbaw ye buru ka di maa caman ye sun mana tigɛ sabu ka d'a kan a bɛ su nɔnɔ na a bɛ su i k'a dɔn naji la fɛn min kɔni ye a ka di kosɛbɛ Yusu Tarawele n'i y'a lajɛ buru dun a bɛ dilan ni mun ye a bɛ dilan ni farani mugu de ye o farani mugu fana o sɔngɔ ko ayiwa o bɛna bɛɛ lajɛlen bɛna don bɛrɛ la fɛn min b'a to laɲini ye min ye o ka se ka sabati o si ka fɔ o de kɔnɔna la sa fɛn min minisiriso ye min ɲɛsin bɛ jago ma i k'a dɔn ani fɛn min ye kɛnyɛrɛyew ma olu ni maa minnu da bɛ buruko kuma na u sigira u kumana tarata marisi kalo tile 32 na ka bɛn sɛbɛn dɔ la ni k'o tɛgɛnɔ bila bɛɛ lajɛlen bɛ taama min nɔfɛ minisiri n'o ye Aruna Ɲangi ye i k'a dɔn ale tun bɛ kɛnɛ in kan ka se fɛn min ye buru feerelaw ka jɛkuluba o maa ɲɛma Mamadu Lamini Hayidara o fana tun bɛ kɛnɛ in kan n'i y'a lajɛ directeur général commerce consommation ani concurrence o ɲɛma Bukadari Dumbuya tun bɛ kɛnɛ kan directeur régional commerce consommation concurrence Bamako district la ya i k'a dɔn Séjon Damɛlɛ ka taa se maa caman wɛrɛw ma maa minnu da bɛ buruko kuma na ani maa minnu da bɛ buru feereko ni buru dilanliko la o jɛkulu ni syndicat ninnu bɛɛ lajɛlen ka maa tun bɛ kɛnɛ k'a don kama si k'a fɔ a kɛra damu ye minisiri ka mɔgɔw ani nin jɛkulu in bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ bɛn kɛra min kan o ye ka sɛbɛn dɔ dilan ani ɲɔgɔn cɛ fɛn min kɔni b'a to buru sɔngɔ a ka se ka jigin cogo min na a kana kɔrɔlen la Yusu n'i y'a lajɛ fɛn min kɔni ye ayiwa farani bɔrɛ ye ayiwa 4000 o tora o la o fana buru kala kelen sa tanko faralen don a ka kɛ 60 ye o fana k'a bɛ segin ka na 50 la ko nin kɛra nisɔndiyaba ye sabu ka d'a kan maa caman y'a jira k'a fɔ ayiwa ko gɛlɛya k'a bɛ buruko la nka jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɔnɔna la ani fɛn min burutigiw ye ko bɛn kɛra ko la minisiri Aruna Ɲa ale yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ a ye foli tanu kɛ ka ɲɛsin maa minnu sɔnna sigi ka fɔ ma a ko nin ye kɔrɔlen anw fɛ yan ko mana gɛlɛya cogo o cogo Yusu n'an sigira k'a kuma fɔ an bɛ bɛn ko la o fana buru k'a bɔra 60 la ni k'a kɛ 50 ye bɛn kɛra ko la o y'a jira k'a fɔ sɛbɛn min filɛ nin n'an bɛ an tɛgɛnɔ bila a la bɛɛ ka sɛbɛn in bato waasa bisi basa wɛrɛ kana don a la jango sunkalo o suruyanen nin kun ye sɛbɛn ye Jean Goyita ka sɛbɛn kun don an y'a sɔrɔ ka bɔ lettre du peuple la buruko in ma nɔgɔya dɛ buru n'o tɛ an ka buru bɛ yen buru bɛ dilan an fɛ yen nka anw m'an da dilan dɛ an bɛ furu dilan Yusu ko kun ka di fɔlɔ o buru yɛrɛ ale ni i bɛ se k'a gansan don ka sɔrɔ hali ma ani fɛn n'an ka kuma kelen f'i ye ni bi tɛ buru yɛrɛ n'an kun bɔra an ka village la ni ka na Segu Dwa jɔ yɔrɔ Segu Dwa ye ntɛnɛn ye i tun bɛ buru de san ka taa mɔgɔ sama o la buru yɛrɛ sama de kun ka di maanifin ye ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ wa ni buru kun nana n'an ka ɲɛ f'i ye koyi u tun bɛ buru de tigɛ burukalajan in Libanɛ dɔ tun bɛ segu ko Sesini Mukarsel an tun taa buru san ka boulangerie la ni buru nana so an bɛ buru da lɛfɛ de kan k'a tigɛ ni muru ye ka maaw da ka denmisɛnninw compter ka bɛɛ ta don i bolo buru kunkurunin a banna a waati o buru ka di dɛ e b'o gansan dun foyi t'a la kabako don dɛ an dɔɔni an ka sirɛni da bisimila sirɛni aw ka dɔn ale kumanen don kalafili san 2022 Seyidu Kulubali min ye aw ka dɔn ko a bɛ Maliko de la wa yalima i ka dɔn aw min ye a bɛ fangako de la jɔnni Seyidu Kulubali ale aw ka dɔn sira maa ɲɛmaa ye
mi a ka dɔ kalafili kɔni bɛ ka se sawo min maa caman bɛ k'i kan bɔ min sɔrɔ bosonba dɔ ye n'o ye Seyidu Kulubali Seyidu Kulubali a ka dɔ san 2022 ani 2 n'a kɛra o la dɛ a bɛ ɲɛ o a bɛ ɲɛ ni élection kɛra o la dɛ an t'a fɔ ten o bɛ fɔ min ye a ka dɔn ale kɔni nin cɛ homme d'affaires don nafolotigiba don min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko a ka dɔn gɛlɛya bɛna kɛ mun ye i ka dɔn ko yalima jɛkulu sinsinnen b'a bolo min b'a to a bɛ se ka jamana ɲɛmaya i ka dɔn k'a ɲini k'a sɔrɔ wa a nɔni a ka dɔn fasiribaa kɛ bɛ k'o fɔ min ye Seyidu Kulubali ye n'o ye a ka dɔn maa don maa min k'a bɛ jamana in taabolo dɔn i ka dɔn a min ye politiki sira fɛ a b'o dɔn a ka dɔn affaires sira fɛ a b'o dɔn a ka dɔn bawo a ka dɔn nafolotigiba don nka i ka dɔn a gɛlɛya bɛna kɛ min ye i ka dɔn Seyidu Kulubali a ko yalima a ka dɔn min ye ko a bɛɛ kɛra ɲɛna yan ko a ye fɛɛrɛ sɔrɔ tɛmɛnenw na wa min ye fasiribaa kɛ bɛ k'o ɲininkali tɔmisigi a bɛɛ kɛra ɲɛna yan i ka dɔn kuma caman m'o kɔnɔ nka a bɛna ta dɔw y'a jira k'a fɔ a ka dɔn Seyidu min filɛ nin k'a wulikajɔ caman kɛ i ka dɔn a min ye jamana kɔnɔna na ani ka dɔn farafinna kɔnɔna na k'o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ nɔgɔya da ye a ma wa i ka dɔn maa min don i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye Ademba ye ko a ka dɔn ko yalima a na maa dɔw sɔrɔ a ka dɔn jɛkulu la ani ka fara a ka association kan min ye a ka dɔn walasa ka fanga ɲɛmaa ɲini wa a ko kɔni a sigilen don nin cɛ in milliardaire don nɛrɛ kɔrɔ ɲigiden don wa i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ka dɔn anw ka jamana ko n'i ye a gɛlɛya jateminɛ ko a gɛlɛya ka ca dɛ min ye a ka dɔn kɛnɛya sira bɛ yen jiko bɛ maaw la kalanko sira ani ka dɔn an ka burusi kɔnɔnaw na olu a ka dɔn se t'u ye dabali t'u ye a ko bɛɛ lajɛlen sinsinnen don faaba kɔnɔ ko yalima a ka dɔn fɛɛrɛw n'a sɔrɔ a fɛ wa ɲininkali tɔ min fasiribaa y'o sigi min a ka dɔn Seyidu Kulubali ye i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a bɛ hali bi ko a ka se ka wuli ka jɔ kɛ walasa a bɛ se ka sinsin yɔrɔ sɔrɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye a ka dɔn kalafili a da bɛ ja la min ye a ka dɔn dɔw bɛ ka Adema kɔni tɔgɔ fɔ min ye ko n'a b'a fɛ o ka cɛ bɔ ye nka i ka dɔn min ye a ko kɔni bɛ sen na yalima a yanni a don ka se yanni a ka dɔn kuma don ka se yanni wulikajɔ don cɛ fasiribaa kɔni ko a ka dɔn kuma caman nafaw wa anw fana n'an sigi k'a lajɛ ala ka anw naja ade n'ale ka fasire an y'a bɔ sira nin kɔnɔ an bɛ sira nin mɔ fo dan ne foli min na Yusu kunnasiri ko damadɔ bɛ ne na hakili ma fɛn dɔw faamu parti politique politique tɔ n ka dɔnniya fitinin na a bɛ sigi fanga ɲini de kama n'i ye politique tɔ sigi i bɛ fɛɛrɛw de kɛ i ka se ka taa fanga na ka fanga sɔrɔ parti 200 ni kɔ n'olu ɲɛmaa kelen kelen bɛɛ k'u bɛ fanga ɲini a bɛ ɲɛ o sabu u ka parti sigi kun don nka parti 200 ni kɔ tuma bɛɛ ko karisa ye milliardaire ye parti ka tugu o nɔfɛ o tuma parti sigi kun ne bɛ ɲininkali kelen min kɛ a mina o parti sigi kun ye mun ye parti sigi kun ye ka fanga ɲini nka maa dɔ bɛ o tɛ parti la a tɛ politique la ko fɛn b'o fɛ walima ko o ko ka di maaw ye o fana ko anw minnu ye parti sigi fanga ɲini kama an ka tugu o nɔfɛ o tɛ ka kɔse bila ɲɛsen ɲɛ ye wa non i b'a dɔn parti ba dɔw bɛ Mali kɔnɔ bi olu parti ba tun bɛ compter farafinna parti baw fɛ ayisa mun y'o ci bi ɲininkali yɛrɛ ye min ye o ka tugu mɔgɔw kɔ ka tugu ta ɲini kɔ nafolotigi ni a jɔyɔrɔ bɛ karisa bolo n bɛ tugu a nɔfɛ k'an jamana dun k'an ta dun ne bɛ ɲininkali kɛ n yɛrɛ la yanni ka nin jaabi sɔrɔ an bɛ sɛbɛn ta a banna sabu nin jaabi n t'a dɔn n bɛ nin sɔrɔ cogo min na i b'a sɔrɔ Yusu ne bɛ n keleku ne bɛ sɛbɛn da an b'a fɔ a ma ko l'indépendant bɔ ko 5,287 ye nin ye an bɛ bidon boli la ne bɛ taa n jɔ sɛbɛn ɲɛ 3nan na i k'a dɔn nin ye kunnafoni min ni ɲɛnasiko don jango maa min dayalen filɛ ni a sɔmɔw ma n'a ka jamana ma nazara don musolaka don Beatrice Esokili
Suisse ka den do i k'a dɔn ko a fara an ka jamana kɔrɔsɛlikɛ in na a mɛnna sabu a kun tununa ayiwa a kibaruya kuma dɔn ko sisan kɔni ko su dɔ yera i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw bolodara a dɔnna k'a fɔ Béatrice Sokili ko nin ye ale de su ye o fana a su kɔni bɛna ta de ayiwa fɛɛrɛ minnu ni sariya ko minnu kan ka tɛmɛ a siraw fɛ ka sɔrɔ k'a di Suissekaw ma u ka sɔrɔ ko a di a somɔgɔw ma n'i y'a lajɛ fɛn min ye Béatrice Sokili ye a kun jirala k'a fɔ a tununa a mɛnna Suisse ka den do o fana sɛgɛsɛgɛliw nana kɛ k'a dɔn tigitigi cɔ ayiwa su min yelen filɛ nin ye i k'a dɔn ayiwa Béatrice Sokili ale de su don o sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ni k'o ban n'i dun y'a lajɛ a ka saya yɛrɛ a kun kuma fɔra maa fɛ maa min to a de ye i k'a dɔn Sophie Pétronet Sophie Pétronet fana minɛnen kun don i k'a dɔn Bamajuw bolo a ye san caman kɛ ale bilalen octobre 2020 na ale kun ye damasiyɛn kɛ k'a jira k'a fɔ ko Béatrice Sokili ko a ntanyana ale kun y'a kuma fɔ Sophie Pétronet yɛrɛ ni hakili b'a la ale ni honorable ayiwa Sumela Sise olu de bilala ɲɔgɔn fɛ ala ka hinɛ a la ninnu maa fila bɛɛ minɛnen kun don Bamajuw bolo o fana n'i y'a lajɛ sa fɛn min kɔni ye ka kɛ ni kunnafoni minnu kɔni sɔrɔ la fɛn min ye Mali maa ɲɛmaw ye olu ye kunnafoni di Suissekaw ma k'a jira k'a fɔ ka maa min tununnen kun don su dɔ yera sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko Béatrice Sokili ko ale yɛrɛ de don o fana nin ko in na sa an ko ma ko analyse ADN o baaraw bɛɛ lajɛlen olu kɛra o fana a danganiyana k'a sɛbɛndiya k'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye i k'a dɔn Béatrice Sokili ko ale de su ye nin ye o fana an ko ma ko département fédéral affaires étrangères n'o y'u ka baara bolo ye min ɲɛsinnen don u ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔkow ma fɛn min kɔni ye i k'a dɔn madame Sokili ye ayiwa a su kɔni bɛna ta ni k'a di Suissekaw ma olu fana bɛna su di somɔgɔw ma waasa suturaliw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na ka sangaw ni ka olu sigi n'i dun y'a lajɛ ayiwa nin kɔni bɛna dansigi ayiwa kuma caman na kuma caman kun fɔra muso in a tununi ko la sabu n'i y'a lajɛ maa caman y'a jira k'a fɔ ko GSIM Yada Gali ale ka jɛkulu ani Hakimi Maw k'olu de kɛra sababu ye ka muso in kɔni faa ayiwa min kɔni jɛra su in kɔni yera ayiwa ko fɛn min ɲininkali caman min kun bɛ mɔgɔ la ni kunnasiri min kun bɛ yen ko nin bɛna dɔ bɔ o la sabu ka da kan nin bɛna kɛ a ko yɛrɛ nɔgɔyalen ye hakilina jiginna n'i ye Béatrice Sokili yɛrɛ ta k'a lajɛ a kun nin kun y'a minɛ ko filanan de sabu san 2016 ayiwa a ka minɛ laban in o kɛra o de la ɲinɛ san 2012 k'a kun minɛna ayiwa sigikafɔw bolo dara a bilala ɔ kɔfɛ a tala ka minɛ san 2016 waatiw ayiwa ko nin kɛra ayiwa fo ka n'a bila nin waati in na a ma ɲɛ min kɔ Bamajuw kɔni ko u y'a fa a su o yera sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔni banna ka ban a bɛna di Suissekaw ma ayiwa si jamana fana o n'a da somɔgɔw ma waasa a ka sanga a bɛ se ka sigi cogo min na a jara an y'a bɔ l'indépendant kɔnɔ a don ala k'an sutura min ye lakanabaliya a ɲɔɲanen don anw ka jamana kɔnɔ ala de b'an bɔ a kuma ka ca parce que an kɔni bɛ ala de wele an ka maa wele ta dɔgɔyara a ko ka ca a don ni aw ka dɔn an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye nouvelle horizon ye nouvelle horizon lakanabaliya min b'an ka jamana kɔnɔ min ye aw ka dɔn ko kumakan dɔ sɛbɛnna ani cikan dɔ don aw ka dɔn terroristes fɛ ka ɲɛsin aw ka dɔn dugu dɔ bɛ yen n'o ye Sikaso dugu ye Sika ayiwa Andwani min ye aw ka dɔn Mali kɔrɔ yanfan a n'a tilebi yanfan maaw kamana gannen don da b'an ye sinon a t'an ye Andwani aw ka dɔn min ye a gɛlɛya kɔni bɛ yen terroristes kɔni olu bɛ fɛ a bɛɛ lajɛlen fɛ maa yɛrɛ t'a dɔn i b'a kɛ cogo min na dugu aw ka dɔn Sikaso maaw kɔni ko Sikaso ko ɲin t'a la bawo Sikasokaw k'olu lafiyalen don nka a bɛɛ n'a ta aw ka dɔn yɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye Zantigila ye n'o bɛ aw ka dɔn commune fɛ n'o ye Dandereso ye n'o bɛ Kɛbale n bɛ Dandereso yɔrɔ dɔn Andwani i k'a dɔn a wa ninnu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'u b'u wele ko kɔrɔnfɛdugu i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Banbanju a bɛ k'a dɔn olu kɔni ye lɛtiri dɔ sɛbɛn lɛtiri min u y'a sɛbɛn nanzarakan na nanzarakan na i k'a dɔn a wa min ye tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye lɛtiri in kɔni kala min ye a k'a dɔn ko faute grammaticale caman b'a la Banbanju de ye lɛtiri sɛbɛn yan awɔ k'o ci jɔnni ma k'o ci dugutigi ma kɛ i ye dugutigi ma ayiwa Andwani Banbanju kɔni lɛtiri sɛbɛn k'a ci aw k'a dɔn dugutigi ma k'a ci aw k'a dɔn min ye aw k'a dɔn duguden dɔw ma i k'a dɔn a lɛtiri kɔnɔna na u bɛ min fɔ u ko dugutigi ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn Zantigila ye Kebale i k'a dɔn ko aw de y'a sɛbɛn ko aw minnu bɛ yen k'o latigɛ k'aw yen marali kalifalen don aw minnu na k'aw de y'a sɛbɛn
k'a fɔ a bɛ k'a dɔn k'anw bɛ taa bi a ka dugu kan ko kuma ko donsow ka wuli ko denmisɛnninw ka wuli a bɛ k'a dɔn min ye ka anw kunbɛn ni a bɛ k'a dɔn ka dankari anw na terrorisiw de bɛ ka nin kɛ tan dɛ olu de bɛ ka nin lettre ci tan baasi tɛ aw de y'a ɲini ko a bɛ k'a dɔn a bɛ wuli ka dankari aw na jihadisiw olu ka kuma ye nin ye i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a bɛ k'a dɔn ko an kɔni kun t'a fɛ min ye ka maga dugudenw na an kun t'a fɛ ka dɔ wɛrɛ kɛ k'a b'an ni maa wɛrɛ cɛ min tɛ aw ye nka i k'a dɔn awa min a bɛ ka dɛmɛdɔgɔya min don dɛmɛɲɔgɔnya min da ni ka ɲɛsin jamana marabaaw ma ni ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma o la a bɛ k'a dɔn an kɔni b'a fɔ aw ɲɛna min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'an donna a ka dugu kɔnɔ an tɛ maa si to yen min ye a bɛ k'a dɔn an bɛ dankari bɛɛ lajɛlen la ni Alahu Taala tɔgɔ ye n'o bɔra yen i k'a dɔn an kɔni bɛ min fɔ a ye min ye a bɛ k'a dɔn sariya bɛ boli a ka dugu kan wa i k'a dɔn dansagokɛla bɛɛ lajɛlen i kan ka awa min kan ka ɲangi cogo min i bɛ ɲangi ten ninnu kɔni ye nin lettre ci i k'a dɔn awa ni Ala sɔnna a ma ko don n'a nataw la k'olu kɔni a bɛ k'a dɔn min ye u bɛ nin dugu in attaquer dɛ ani a bɛ k'a dɔn u bɛ sariya boli bɛɛ lajɛlen kan wa i k'a dɔn awa min ye u y'a jira k'a fɔ awa k'olu dugutigi t'a dɔn wa k'olu ka espion bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ olu ka maa bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn fɛn bɛ kɛ dugu kɔnɔ olu b'a kalama ko bɛ kɛ dugu kɔnɔ o tigi bɛ kunnafoni d'u ma baasi tɛ o tuma ko dugutigi bɔ o ka kan ka k'o kalama o tuma a bɛ k'a dɔn min ye nin ko ye olu kɔni a bɛ dankari de dugu la ko hali olu tigɛ siga i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye a bɛ k'olu kun ye u ka dugu ɲinbɔ ko la ko nka ko nin y'o dugu faralen a kan dɛ k'u kɔni b'o kunnafoni ta k'o di dugutigi ma Allahu akbar u ka kunnafoni di cogo ma ɲɛ o Ibrahima Kone sabu an ka sɔrɔsiw ye fa tigɛ ka b'u ɲɛna i bɛ ka yɔrɔ min fɔ tan u ma nin kolo kala k'a ninnu fɔ a sɔrɔsiw cunnu kɛ komi sɛgɛ an ka faamaw ma ɲi dɛ sɔrɔsiw cunnaw kɛ komi sɛgɛ wo ayi u bɛ ka taa filanan u bɛ est-ce que nin tɛ dɔ wɛrɛ de dabɔlen ayiwa basi tɛ ko bana an ka taa fɛ i ka kunnafoni dafala l'indicateur du renouveau i ka dɔn région militaire numéro 8 Sikaso i b'a ye k'a fɔ faamaw u ye wulikajɔ kɛ i ka dɔn Sikasikara maa 5 ni ka cun olu kan n'i y'a lajɛ tarata mars kalo tile 30 fɛn min an ka faamaw ye u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sabu u kun ye kunnafoni dɔ sɔrɔ i dabɔra yɔrɔ minnu na sa Dandɛrɛso ka taa bila Zandigila la u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ni ka gare don misɛli la dɔɔni i ka dɔn maa 5 siganama la i ka dɔn minnu kun kofɔra ani moto 4 i ka dɔn sɔrɔsiw kɔni cunnu ka yɔrɔnin bɛɛ olu kɔni bolo k'u k'u ye sabu a jirala k'a fɔ ko bamanciya kuma min bɛ fɔ ani bamanciya wale min bɛ kɛ k'a tamasiyɛn bɛ ninnu na sabu yanni sɔrɔsiw ka wuli kunnafoni jɛlen dira u ma o fana u nana cun maa ninnu kɔni kan ni ka tɛgɛ da u kan maa 5 k'u bila sandaramaw ka bolo kan fɛn min kɔni b'a to sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ boloda u ni maa tɔ minnu bɛ jɛ la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ko ayiwa maa bɛ olu bolo min b'u kunnafoni sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen na sandaramaw na wulikajɔ kɛ maa o maa da bɛ ko in na ka se ka tɛgɛ da u kan walasa sigidalamaw bɛ se ka lafiya ɲinɛ n'a fɔra ko kɔrɔnseleke gannen don cɛmancɛ gannen don an ka jamana woroduguya fɔ k'o bɛ taa kolo gan a bɛ gɛlɛya dɛ nka n bɛ min fɔ bamanjiw ye anw ka Mali sɔrɔsiw ko in maa mɛn cogo cogo a bɛ to an da la o siga ka bɔ n na bisimila nin ko sɛbɛn ye Antoine o siga ka bɔ an na fiyewu alasa Antoine a bɛ to an da la dɛ min ye nouvelle horizon ye an b'ale ta Antoine tiɲɛ yɛrɛ la Sotarama ko bɔlen fɛn dɔ sanga wulilen dɔ bi ko moto taxi moto taxi i k'a dɔn ko la chasse aux clients enregistre de plus en plus accident client ɲini i k'a dɔn k'an bɛ ka kasara i k'a dɔn ni ka a sankɔrɔta kosɛbɛ u k'a ko labɛn n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ anw ka siraw o ko bɛ cogo min na bi i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ motonin dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko moto taxi ye a k'a dɔn a kɔni bɛ maaw ta ni ka t'u taa yɔrɔ la ma dɔw a k'a dɔn seri sariji o bɛ ye moto taxi la baw maa 3 o bɛ yɛlɛ a dɔw kan Antoine min ye fasiriba ye min a y'a jira k'a fɔ awa ni min nalen filɛ nin k'u k'a lajɛ min i k'a dɔn ka sariya bolo ta a la sariya bolo min n'o bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn dantɛmɛwale min ani yɛrɛmabila min n'o bɛ nin ko in kɔnɔna na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ la cogo min na n'o tɛ k'an dɔ ta wa i k'a dɔn awa min ye adamadenw ye min ye a k'a dɔn bɛɛ girinnen don min ye hali avion kɔnɔmɔgɔw olu girinnen don k'a sɔrɔ fɛn tɛ yen embouteillage tɛ yen i k'a dɔn baasi tɛ bisimila
adwani ko nin fana kɛn bɛ gɛlɛyaba ye n'a fɔra ko nin kana fara a ka dɔn min ye an ka kasara tɔw kan min ye a ka dɔn a ɲamajɔ man k'a la a ka dɔn o ka kɔni bɛ wolo fa bɛɛ lajɛlen fɛ wa min ye nin ko ye ni min ye nafolonin sɔrɔ ka ban o bɛ taa muso sa sariya t'a la foyi t'a la k'a kɛmɛ dan dɛmɛwale baasi tɛ o ma awa fɛɛrɛw ka ɲini min ye an ka gouvernement ye o ka fɛɛrɛ ɲini min ye aw ka dɔn moto taxi minnu filɛ nin min ye aw ka dɔn u ka se ka kasigi don u ko na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ka sariya bolo dɔ ta ni dantɛmɛwale dɔw bɛ yen kasigi tɛ kunna min ye aw ka dɔn gilet t'i la min ye aw ka dɔn tamafiɲɛ ye k'a jira k'a fɔ e ka baara de ye nin ye f'e ka taa moto ni san ten min ye k'i den ka maaw ta u ka taa wolo kasara la yalima aw ka dɔn moto taxitigi n'o u ka dantɛmɛ jigitigɛ boli dɔw bɛ yen ani ɲɛ mana da yɔrɔ dɔ k'a fɔ jago an ka bɔ yen a ti ɲɛ ala k'an kunna ja ala ka sababu ɲuman d'an ma n'o tɛ moto taxi a bɔlen kɔni don ayi Isu ko ye min ye i b'a si dɔn wa anw yɛrɛw fɛ jamana kɔnɔ yan maa bɛ ɲɛnasisi ko dɔw la quoi ɲɛnasisi ye mun ye a bɛ n'a fɔ an yɛrɛw de tɛ kɔn ko ma ka ko kunbɛn ɲinɛ n'i ye moto taxi ninnu lajɛ tɛgɛrɛ kan ka fɔ sabu fɔlɔ n'i kun ye denmisɛnninw sigilen ye temin gɛrɛn na n'i kun y'a f'u ye k'u ka moto taxi boli u bɛ yɛlɛ la nka bi jeune diplômés yɛrɛw bɛ moto ta k'a kɛ taxi ye o ye hakilina ɲuman ye hakilina in minɛ an ko ma ko accompagnement jamana ɲɛmɔgɔw de kan k'u bolo don u kɔrɔ sisan bolodon wɛrɛ ye mun ye min fɔ o ye k'a fɔ ka secteur réglementé a banna ka fɛɛrɛw sigi sen kan maa kana b'o kɔnɔ minnu b'a boli olu ka fini doncogo minnu b'a boli u ka formation minnu b'a boli ani société bɛɛ lajɛlen ka se ka lakodɔn ka sariya bolo dɔw ta ka maaw bila o kɔnɔ ka nin baara in kɛ sisan ne ye bɛɛ to yen bɛɛ k'a kɛ sisan n'a nana ɲami ka n'a kɛ moto miliyɔn caman ye n'i k'i b'a ɲɛnabɔ a tɛ gɛlɛya wa kaba daminɛ n'i ye sira dɔw ci ko bɛɛ ka don nin fɛ a tɛna ɲɛnabɔ wa ne yɛrɛ kɔni don u bɛna ni 1000 fɔlɔ an b'o lajɛ Yusu dɛ hali ni 1 million don dɛ sira ka ci ka d'u ma bɛnɛ a banna ma ban wa ne ma nin hakɛ in dafa i tɛ se ka moto san k'a boli f'i ka nin hakɛ in dafa n'a tora ten bɛɛ ɲɛ b'a la ten a bɛ ka taa ten yanni san damadɔ cɛ a bɛ taa kɛ tiɲɛni ye n'i k'i bɛ sariya fana dilan o waati k'i b'a ɲɛnabɔ a bɛ tiɲɛ an y'o ɲɔgɔnna caman ye n bɛna fila ɲini minɛ Moro Sanogo ni Lamusa n bɛ kelen da o kan sabu yɛrɛ kɔrɔfɔ ka fisa ko la kuma dɔw Yusu yanni ka sɛbɛn ta i b'a ye k'a fɔ hali arajo so ko an bɛ ka kuma arajo min na walahi a ɲɔgɔnna kɛra ten o ye jumɛn ye sariya jɔnjɔn ma taa fɔlɔ k'a fɔ nin ka sigi sen kan ka ninnu dayɛlɛ bɛɛ y'a dayɛlɛ ho la ka taa ten jamana ɲɛmɔgɔ y'a to ho la ka taa ten a taara bala ɲɛfɛ o tumana an ka dɔw datugu an ka dɔw fermer an ka papier bɔsi dɔw la a ko cayara kabi ko daminɛ n'i y'a sigi ne b'a fɛ ka nin kɛ i bɛ tɛmɛ nin sira in fɛ i bɛ nin wari in sara i bɛ nin sɛbɛn in ɲini a bɛ k'i ta ye baara ma ban wa moto ko in a diyara ne ye kojugu nka a tiɲɛyɔrɔ bɛna kɛ min ye jamana ɲɛmɔgɔw ma kɔn ka baara min kɛ n'an k'an bɛ t'o kɛ ɲɛfɛ a bɛɛ bɛ tiɲɛ o y'anw ka jateminɛ ye ala k'an kunna ja Yusu an ka taa sugu la an bɛ taa groupe commerce la ka so le da ye ka sɔrɔ ka na Ablaye Mayiga an bɛ sɔrɔ k'an tɛngu fana pharmacie Kura Verte la Mariam fɛ yen kɔni ko cogo di n bɛ taa aspirine ni sa ye bisimila Ablaye Mayiga bisimila an b'a fɔ groupe commerce min ye Mayiga Mariam Diallo an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn pharmacie Kura Verte pharmacie la Kura Verte awɔ an de sani a bɛ fɔ madame Mayiga an ka fo dan tɛ foli min na an ma foli b'a ye baara foli ani madame Kulubali i k'a dɔn ale ye clientèle ɲɛmaa ye an ka foli b'ale fana ye dɔgɔnɔmuso k'a fo k'a waleɲuman dɔn groupe commerce la ja karija Mayiga bɛ yen an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɛmaaba i k'a dɔn Ablaye Mayiga k'a fo k'a waleɲuman dɔn groupe commerce i k'a dɔn Mifɛ Sumale bɛ yen Tagalagomi bɛ yen Tagalagomi bɔnbɔn wa dafa bɔnbɔn don wa a banna a bɛ b'a la ye Antoine ma an bɛ Kalilu Yara min ye café Niger an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati café Ngadegoli Jawɔrɔmakɛ k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ko café Jara a banna i k'a dɔn café Kalamani a ka fisa maa k'a ma a ka fisa dɛ bisimila Jamani Fadire o don la Janjo Musa tun b'a kɛ yan ko cogo di i b'o kalama n t'o kalama dɛ wa n'an bɛ gafe la
ma fɔlɔ min bi kuma fɔ ama janjo do dɛ o donna mini Modibo ka ya ne kɔni y'a lapasa nka a ti maa to yen imi banga a na minɛ kɔni ayi n'a y'a daminɛ ne bɛ n dabɔ kuma na a ti maa bonya cɛnin di maa bonya ala ka kunna ja ayiwa bisimila amina Antoine fasiri don a kɔnɔ baasi tɛ Yusu Karabati Yusu Tarawele i ka dɔn ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon a ka bidon bɔli don a ye feereli kalo tile fɔlɔ 2021 an bɛ taa an jɔ sɛbɛn ɲɛ 9 na an ka taa Kodowari ko jɔn kun bɛ se ka da la ko BBC san 2011 Laurent Gbagbo ale minɛna k'a jira k'a fɔ ko maafa minnu kɛra Kodowari k'a nɔ b'a la diɲɛ kirisoba yɛrɛ n'o ye CPI ye u ye Laurent Gbagbo k'a nɔ minɛ ani Charles Blé Goudé n'o kun y'a ka ministre ye k'o fana nɔ minɛ san dan kɔfɛ ayiwa ko kiiri tigɛra ka sɛbɛn bɛɛ fɛsɛfɛsɛ ko Laurent Gbagbo ni Charles Blé Goudé k'u nɔ tɛ ko la k'u ka taa so san dan kaso ka sɛbɛnw don i kama k'i jalaki bi kiiritigɛlaw bɛɛ n'a kan ko jalaki minnu ɲɛsinnu ma ko jalaki ninnu kolo ka fiɲɛ k'u nɔ tɛ kula k'u ka taa Yusu jɛnatigɛ ko ka ca jɛnatigɛ ko ka ca koyi san tan adamadenya ɲɛnamaya la ko bɛɛ pɛridi ko u nɔ tɛ kula a bɛ kɛ cogo di u k'a ɲɛfɔ diɲɛ taabolo don politique ko de ko ninnu ye Cour pénale internationale CPI ale kɔni ye sɛbɛndiyali kɛ fɛn min ye kunun ko araba yɛrɛ do koyi mars kalo tile 31 2021 na n'i y'a mɛn kiiritigɛla ko acquittement o ka mɔgɔw tulo la koyi acquittement kɔrɔ de a ye taa so fɛnda la fɛnda kɔ fɛnda ɲɛ Laurent Gbagbo ani Charles Blé Goudé i k'a dɔn ko borobɔrɔ u kan na fɛn min ye san dan kɔfɛ kiiri kɔni digɛra sabu n'i y'a lajɛ waati min ni wotew kɛra Laurent Gbagbo ale ni Alassane Ouattara ni ɲɔgɔn cɛ tako filanan na ni maa fila bɛɛ lajɛlen kun y'a jira k'a fɔ k'olu de ye se sɔrɔ o taara bange min na o kɛra tiɲɛniba ye o yɛrɛ kɛra sababu ye ka kɛ ni hali nazaraw ka dɛmɛ ye o kɔni ye Laurent Gbagbo gɛn ni ka bɔ yen ni ka Alassane ayiwa ale kɛra jamana ɲɛmaa ye ka b'o don fɔ bi wulikajɔw bɛ senna o kɛra sababu ye ka Laurent Gbagbo yɛrɛ minɛ ka tila ka Charles Blé Goudé minɛ ni ka taa n'u ye jalakisɛbɛ ɲɛsinnu ma k'a fɔ ko maafa minnu kɛra maa 3,000 ɲɔgɔn na k'u nɔ b'a la o fana CPI n'a bɛ kiiritigɛsoba in ko fɔ Laurent Gbagbo ani Charles Blé Goudé kɔni i ka dɔn san da sɛbɛn bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛlen kɔfɛ k'u nɔ tɛ ko la k'u ka taa so kabi san 2011 nin ko in bɛ sen na n'i y'a lajɛ an ka para ɲɛ kelen kɛ kununko kɔnɔ san 2010 fɛn min ye Kodowari maa ɲɛmaa kɔrɔ Laurent Gbagbo i k'a dɔn ale ni i k'a dɔn Alassane Dramane Ouattara ale min bɛ fanga na bi u ye taw kɛ ɲɔgɔn na wotew kɔni nana kɛ a jirala k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ ko ne de ye se sɔrɔ o taara bange fɛn min na bɛɛ lajɛlen kɔni b'o dɔn n'i dun y'a lajɛ o don kama wulikajɔw kɛra ni k'a minɛ ka taa n'a ye kaso la k'a jira k'a fɔ ko gɛlɛyaba o bɛ a kan sabu ko maafa minnu kɛra k'a nɔ b'a la kalo damadɔ kɔfɛ mankan kɔni kɛra fa bɛɛ lajɛlen fɛ nazaraw ka ayiwa kɛlɛbolo min bɛ ko force licorne olu kɔni o don kama u ye diɲɛ ko ka ca licorne olu de ne hakili bɛ nin don la Yusu yanni ka tɛmɛ ni sɛbɛn tɔ ye n bɛ ɲɔngiriya fɔlɔ ne hakili bɛ nin don ninnu na c'est à dire ka pankuru wuli sanfɛ Laurent Gbagbo tun bɛ ko bunkɛri wa bunkɛri a tun bɛ so dɔ kɔnɔ awɔ ka taa o ci ka bɔ a da la nka nin ko in bɛɛ kɛra k'a ban ni nazara ninnu ka dɛmɛ ye nka an ye ja fɛn fɛn lajɛ nazara kelen t'a la i ti nazara kelen kunkolo y'a la walayi c'est à dire que u ye ko in kɛ maa minnu bɛ don ka taa Gbagbo minɛ ka bɔ n'a ye o bɛɛ kɔni ye i k'a dɔn Kodowarikaw ye walima an k'a fɔ o bɛɛ olu ye nazara kelen kunkolo ye maa ye bi ko Laurent Gbagbo kelen nɔ tɛ foyi la nin y'a bannen de ye pewu Sarko nɔ don Sarko de ye a ye farafinna ci barika bannen a ma tiɲɛ an ka taa fɛ Ala k'an kunnaja ani kiiritigɛlaw bɛ ɲɔgɔn na a banna i k'a dɔn force licorne o don kama olu ye dɛmɛba don banbanji dɔ tun bɛ sabu rebelle banbanji de a bɛ fɔ ten fɔcogo wɛrɛ t'a la o kɔ a don rebelle minnu bɛ yen i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen kɔni u nana fɛn min ye ayiwa Alassane Ouattara kanuna ka tɛgɛrɛ warawara fa bɛɛ lajɛlen fɛ Alassane a kɛra jamana ɲɛmaa ye o don kɔni kama Laurent Gbagbo a donna dibi la sabu ka d'a ka kuma caman fɔra a ma ka tila k'a yɛrɛ minɛ ala furumuso fana o fana k'u minɛ bɛ fɛn min kɔni ye bi san dan kɔfɛ fɛn min ye Charles Blé Goudé ani Laurent Gbagbo ko ko t'u la bi ko kosu la sini nin kɔni y'a bannen ye pepewu ɲininkali min n'o bɛ da la Laurent Gbagbo a segili ka taa Kodowari a bɛna yɛlɛma jumɛn don politique ko taafa la Laurent Gbagbo segili ka na Kodowari ayiwa ko bɛna kɛ cogo di a bɛna ni gɛlɛya wɛrɛ ye wa yalima bɛnkan minnu bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen na se ka sabati wa sabu sariyabolo minnu bɛ yen u b'a jira k'a fɔ Laurent Gbagbo yɛrɛ a bɛ se ka jamana ɲɛmaaya fana ɲini ayiwa k'a fɔra k'a nɔ tɛ ko la n'a ma ɲɛ k'a nɔ tɛ ko la k'a bɛna faso la k'a nani bɛna yɛlɛma bolo jumɛn don
Côte d'Ivoire politique taabolo la a banna o fana tɛmɛnen kɔfɛ a bɛna ɲɛda jumɛn di nin critique so in ma a banna maaw bɛna critique so in filɛ cogo jumɛn tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ maa kamana gan dɛ ayiwa ala ka n'a a kɛn tɛ politique kɛ yɔrɔ nin ye sɛbɛn ye an y'a bɔ nouvelle horizon kɔrɔ nka yanni ka taa an bɛ tariku fitinin fɔ a la n bɛ fitinin min don a la CPI Cour pénale internationale a sigilen an ka farafin jamana olu de taara u tɛgɛnɔ bila k'a fɔ ne b'a la lamɛn dɛ awɔ nin kiiribulon min filɛ n bɛ sɔn a sigili ma wa hali ni ɲɛmaa ye ko kɛ a bɛ se ka minɛ irisiw u m'a tɛgɛnɔ bila k'u t'a la sinon ko k'u t'a la États-Unis diɲɛ disiba k'u t'a la n da tɛ don a la n ka maa nɔ tɛ minɛ a tɛ ɲɛsira la Israël k'u t'a la diɲɛ disibaw ko anw t'a la sabu u y'a dɔn k'a fɔ n'an k'an t'a la Fatu Bensouda n'a ka mɔgɔw tɛ se k'an ka maa ɲɛmaa nɔ minɛ olu minnu ye diɲɛ tigiw ye ala ta kɔfɛ olu k'u t'a la anw ka farafin jamana de taara tɛgɛnɔ bila ko an b'a la ayiwa Yusu an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ dɔw ma tila k'u fosi ka bɔ a la dɛ baasi tɛ dɔw Burundi ninnu m'u fosi ka bɔ a la babo bilalen min filɛ nin ye a bɛna ɲɛda jumɛn di nin critique so in ma k'a nɔ t'a la fana a bɛ kiiriso a bɛ se ka don maaw la dɛ sɛbɛ ta ala ka mun ja Sirène an b'ale ta Sirène dan y'ale ta maa tɔɔrɔ la sa o nin ye Musa ye Musa aw k'a dɔn ale kɔni ka sisan a b'a fɛ ka min ye ani muso min bɛ ɲɔgɔn fɛ o dɔgɔmuso Musa jamu ye di Musa o ma jamu bɔ a la o dan bɛ Musa ma Bala n'a tɛna kɛ Musa Jara ye Bala ko Bala ye mun kɛ Musa n'a tɛna kɛ Musa Jara ye ayiwa Musa Jara o ye journaliste dɔ ye dɛ Musa Jara n'ale bɛ to ka kabako ninnu sɛbɛn ale fana bɛ to ka kabako ninnu sɛbɛn Musa Salifu Jara a tɔgɔ de y'o ye Musa Salifu Jara Musa Salifu Jara kɔni kosɛbɛ ale fana bisimila ale bɛ fɛnw sɛbɛn ale fana jogo ɲuman d'ale la ayiwa bisimila tɛmɛni sɛbɛn min ye aw k'a dɔn Musa ko a laban aw k'a dɔn min ye ani muso min bɛ ɲɔgɔn fɛ o dɔgɔmuso aw k'a dɔn ko a kɔni k'a n'o furu nin ko min filɛ nin kɛra Yusu nin kuma in bisi basa mɛ dɛ nin kɛra sɛgili filasiri ye dɛ ani muso min bɛ ɲɔgɔn bolo a y'o dɔgɔmuso de furu wa a b'a fɛ k'o de furu a b'a fɛ k'o de furu woro bɔra ka ban de woro bɔra de woro ma bɔ fɔlɔ ŋaniya sirila o ka jugu woro bɔli Antoine bi aw k'a dɔn nin min filɛ nin min ye Musa ale ni Mimi olu bɛ ɲɔgɔn fɛ u kɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Musa tɔɔrɔ la Musa ko k'ale bɛ Mimi furu waati min na Mimi Musa ka maaw kɔni y'a jira ko Mimi ni Musa bɛɛ si kelen ko Mimi na kɔrɔ k'a sɔrɔ Musa ma putere kɛ o min kɛla la sa Musa kɔni aw k'a dɔn min ye Kadi Joli aw k'a dɔn n'o ye Mimi yɛrɛ dɔgɔmuso ye Musa y'i ɲɛsin o ma o min filɛ nin i ka dɔn min ye Mimi masaw ye olu ni Musa masaw olu kɔni kumana i ka dɔn awa min ye k'a fɔ k'u na furusiri kɛ dɛ Musa kɔni k'a na bɔ aw k'a dɔn Mimi nɔfɛ a ko kɔni tora n disi dasa la nka a bɛna ta min ye aw k'a dɔn Kadi kɔrɔmuso ye Kadi kɔrɔmuso awa n'o ye Mimi ye Mimi aw k'a dɔn o ye fɔɔnɔ daminɛ a sen bɛ funu a bɛ ɲanamini i ka dɔn a bɛ se ka bala tigɛ ka boli ka don ɲɛgɛn na aw k'a bɛ taa fɔɔnɔ baasi tɛ min ye aw k'a dɔn min ye Mimi ye Mimi aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ale kɔni bɛ Musa fɛ Musa b'a fɛ nka masaw ka taa sira la ani masaw ka kɛwale wa i ka dɔn o ye ninnu bila ka ko da sira la dɛ min n'o tɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ waati min kɛra sa ni aw k'a dɔn Musa ale ni aw k'a dɔn min ye Kadi ye olu kɔni ka ko aw k'a dɔn masaw sigilen don k'a fɔ an na woro kɔnɔ don dɔ aw k'a dɔn kabini aw k'a dɔn nin ko nin kɛra sa Musa kɔni ni aw Mimi ma ɲɔgɔn ye Musa don dɔ u bɛ ka bɔ aw k'a dɔn bɔlɔnkɔlɔnna dɔ fɛ Musa ale ni aw k'a dɔn Mimi nana ka na ɲɔgɔn ye Mimi ye Musa ye waati min na Mimi aw k'a dɔn a y'i jɔ ani Musa u girinna ka ɲɔgɔn minɛ u bɛ ka ɲɔgɔn sumu u y'o nɔrɔ ɲɔgɔn na u fila bɛ kasi ko ɲagamina sa ko bisimila
u fila bi kasi n'a ɲamina n'a ɲɛnabɔ awɔ min ye kasi min ye i ka dɔn Musa i ka dɔn o ye min ɲininka ko min ko mun b'e la a ko Musa ne kɔni awɔ ne ta tiɲɛna Musa awɔ ka dɔn min ye ne ka latigɛ a don a bila mɛ n dɔw kunsa min ye awɔ ka dɔn Musa kɔni y'a jira min na ko mun de kɛra Mimi a sina k'a ɲɛfɔ ni awɔ ka dɔn Musa ye a bi kasi la ko Musa ko ne lajɔlen don ko maa wɛrɛ den tɛ e den don e kan galanga jɔ ferekera sa o jɔ ferekera dɛ an garala ɲɔgɔn na min ye ko yale ma Musa o na taa nin fɔ cogo di Musa a na nin kɛ cogo di walasa awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ani kadi n'o ye Mimi yɛrɛ wolo dɔgɔmuso ye ani kadi ka envière o bɛ se ka dan sira la cogo min na n'o ye mariage ko envière k'o bɛ se ka dan sira la cogo jumɛn ne ko soma fila de b'a fɛ dɔgɔmuso de ka furu wa dɔgɔmuso de ka furu o y'a sɔrɔ ninnu ye karaw kɛ ɲɔgɔn na o jaabi yɛrɛ résultat o bɛ ka ye dɔɔnin baasi tɛ bi a ko kɔni bɛ yen an don a kɛ n bɛ kɔnɔnafili dan ye min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn masa kɔni hali bi min ye ka di ye a kɔni bɛ k'i jɛngɛ a ba ma a t'a fɛ a ba k'a dɔn cogo si la ni a kɛ bɛ k'i yɔrɔ jɛnya ba la musokɔrɔba ninnu olu ka keko muso kɔnɔma kabini kɔnɔ ta don su kabini ta don su musokɔrɔba dɔw b'a dɔn an k'o kɛ n dalen ye koyi bisimila musokɔrɔba dɔw olu nimisi ka olu ɲɛ i k'a dɔn a n'olu ka taamasiyɛn jateminɛ i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ olu b'a dɔn n ko dɔw b'a dɔn tulo jukɔrɔla fɛ musokɔrɔba dɔw tun bɛ Segu musokɔrɔba dɔ tun bɛ Segu ni muso lajɔlen don hali tile damadɔ a bɛ fɛn dɔ bila duguma ko a tigi k'i biri k'a ta muso b'i biri k'a fɛn ta cogo min na a b'a fɔ i min b'i la a kun b'o kɛ awɔ wa i b'a dɔn an ka musokɔrɔba dɔ bɛ yen ɲugudu danba n'ale ni muso n'u ye muso fɛ k'u bɛna kɛ césarienne dɛ u bɛna kɛ cogo dɔ la dɛ n'a bɛnna n'a ye dɔrɔn a b'a fɔ k'a kana césarienne k'a la a bɛ Kati Malibugu a b'a fɔ ko a y'a to yen est-ce que b'a dɔn a bɛ taa muso minɛ ka ko dɔw kɛ i bɛ lafiya olu ta kun tɛ césarienne ko ye koyi olu ta ye u b'a dɔn de kuma ka ɲi Ala k'an kunna ja sɛbɛn datugura wa awɔ a datugura ade ni y'ale ka fasiri an y'a bɔ sirɛni na Mimi ni Bala an bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya don kow la o kumana ne bɛ sɛbɛn deliman da waati sɛbɛkɔrɔ Koromɛ an n'o kɛ sɛbɛn laban ye an bɛ taa Kati i yɛrɛ ka dugu la 2e arrondissement Kati k'u ka fo tɛgɛrɛ ka f'u ye sabu ka d'a kan u ye tɛgɛ da maa dɔw fana kan n'o ye sonba kulo dɔw ye 2e arrondissement Kati polisiw u ka fo i ka dɔn dan tɛ foli min na a kana ɲinɛ anw fana ta kɔ dɛ 12e arrondissement Bulukasumugu la u bɛ fo tiɲɛ yɛrɛ la anw lafiyara kosɛbɛ marisi kalo tile 25 i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye ka don tile 26 bolo fɛn min ye commissariat ye i k'a dɔn 2e arrondissement Kati hɛrɛma kɔnɔ k'u ka fo k'u waleɲuman dɔn sabu kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen la maanifin bɛ se ka lafiya cogo min na u b'o baara de kɛ u ye tɛgɛ da kamalennin dɔ kan kamalennin a jamu ye ko Kɔnde Kɔnde de sɛbɛn bɛ o Kɔnde ye mun ye a ye sɛlɛ ka don maaw ka so fɛn min ye pano ye pano solaire ni ka t'o jaso ka taa n'o ye pano in dalen tuma min na damakasi sɛbɛn taara don polisilakaw fɛ yen 2e arrondissement cɛdenw wulila joona i ka dɔn ni ka sɛgɛsɛgɛli daminɛ fɛn min brigade de recherche 2e arrondissement hɛrɛma kɔnɔ lieutenant Dɛnba Jabatɛ a n'a ka cɛdenw wulila ni k'u jɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka sɛgɛsɛgɛli ni ka o bolo da fɛn min commissaire principal ye Tɛnɛma Sangare a n'a ka cɛdenw farala ɲɔgɔn kan dɔɔni ka gare don miseli la ka taa tɛgɛ da Kɔnde ka ten ngami a minɛnen tuma min na fɛn min pano fila ye a kun y'o saalo ka bɔ dɔw ka so ka pano kelen di i ka dɔn a toɲankɛ ma sɛgɛsɛgɛliw nana bolo da u y'a bisi ni k'a bisi a ko ale ye pano ta ko ale tɛ so ɲe k'ale tɛ so ɲe o fana ko ale kɔni ye pano ye dɔ ka dukɛnɛ na pano in kɔni diyara ale ye k'ale taara ta ɲinɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'ale tɛ so ɲe a tɛ so ɲe e bɛ bɔ carré kɔnɔ ka don waliso kɔnɔ ka t'olu ka pano ta k'e tɛ so ɲe ko pano diyara ye i ye min ye n'o fɔ juge ye a banna i ka dɔn Kɔnde u ye tɛgɛ d'a kan ka ɲininkali busanmisɛnnin guwan la u kɛlen kɔ k'a sɛbɛkɔrɔ bisi kamalen a kumana a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ale tɛ so ɲe ale kɔni y'a ta nka k'ale tɛ so ɲe i ka dɔn sɛgɛsɛgɛli tɔ polisiw tulo bɛ jɔ o la bilen wa u kɔni ye kamalen minɛ ka sɛbɛn d'a kan nka polisiw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko kuma min b'a la ko kalo k'a don sabu polisiw ko olu kɛn bɛ k'a fisi a minɛ o kɔrɔ ye anw bɛ nin kamalennin dɔ ka b'a san 16
ko kaba san 16 polisiw b'a dɔn a ka lahalaya bɛ poliso la ko Wakabo don. A banna. A dun bɛ san 20 ko la bi. Sɔsɔli t'o la o. O tuma kuma min b'a la ko kalo ka don olu bɛ nin dɔ bila k'o tɛ tɛgɛ dara kan ni k'a bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan a tɔ a ma kɛ min ye ayiwa o kiiri olu natigɛ Adama Jabatɛ nin kun y'ale ka sɛbɛn ye ka Kati 2e arrondissement maaw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na Yusu. Sotiba polisiso ani Moribabugu polisiso 2e arrondissement an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ko ni baara ka taa se Sangarebugu gendarmerie ma. Tiɲɛ yɛrɛ la anw lafiyalen don komi e n'a lamini na bi. Hali 13e arrondissement kɔni an bugɔ ndola la sa. An fana fo. O y'an bugɔ. Aw y'an ci terrain kan ma an fana bɛ k'u ci micro la. Baasi tɛ. Antoine. An na 13e fo. Commissaire Togola n'a ka cɛdenw ka foli kɛ u bɛɛ lajɛlen na. Fɛn min ye capitaine Jacqueline Dako bɛ yen an b'ale fana fo ani Mayiga an ka foli bɛ nin bɛ 13e arrondissement na. Yusu n'a ma ɲɛ k'an ye sɛbɛn bila an bɛ taa pharmacie de l'avenir la ayiwa 26 mars ani Tilebi cɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo docteur Sadamuru Tarawele ka taa se Ana Touré ma Ana Touré ani ayiwa pharmacie baarakɛlaw bɛ Maram Bayɔgɔ Mahamadu Jakite ka taa bila Sulemani Sidibe la pharmacie de l'avenir an b'u bɛɛ lajɛlen fo 26 mars a masuruna na n'o bɔra yen sa an bɛ taa fɔ Kaye Sulemani Bagayɔgɔ bɛ yen ale ye douanier ye an b'a fo k'a ka furumuso fɔ Madame Bagayɔgɔ Kadijatu Jara ale bɛ baara kɛ i k'a dɔn DFM na ministère des transports an b'a fo ayiwa Kadijatu Jara an ka ma ko Pupe an ka foli b'a ye dantɛ foli min na DFM na ministère des transports la an bɛ taa fɔ Yanfoyila Madame Jara Mari Kulubali bɛ yen ale bɛ baara kɛ CAP la ani Yusu Jalo ale